Ali. Est-ce qu'il veut faire? On est vif. Oh, comme là. Je suis un barreau. Non, là, il y a un année blague tout comme ça. Non, même pas. Kana jorola. Au contraire, ne kana jorola. Ne kana no kuma info e bodondare kana ne tuwe ka tugu chewera fofo. Oh, mon aïeuf. Era nyeti yere la. Uti nyuma wuli toro kadi chaw chama mbay. Tuzami tagi ko no fala to ma dom. Mano ko. Donc ne kana sran. Non, même pas. Niti bloc. Taso ga mtere ko la fe menga ke sito. Yere psegi ko la ka. Taso. Yam. Kala kambe. Oh, nangi blada la. Oh, okay, nanga taso ni ki sigiti. Bonjour, tante. C'est Ali, ça va? Ouais. Ça va, maman. Salut, ça va? J'espère que y a exercice chamangé. Oh, tante, ain chamangé rede. Ain chamangé. Ba fama to, na mina kumulu la fiado. Ah ouais, fene kan ya kula. Ali. Tu me fais qui jampo salut. Oh. Sabula ne ala kolosi. Kabini ay baradam ne ñoo fe. Ay kalanta bala. Ay kalani sisan. Donc yakili to ala. Waira ki fene dem sen ladam ni kalanta bi. O rek mu mbulu ka. Awa tante nya fam. Ala sunu ma yoku mamu ko. Awo. Abu asram. Ne ta so ko. Awo nyame. Ni beta. Iga fi bayana ko mago bala. Aha. Awo, kuna te barala yere ka kana sisan. Awo. Ala sunu ma ne tra so ma nya fa. Awo. Awo ne ta so. Awo kamfo. Ali kambe. Mama, wallahi Ali ga exercice coordinate wannan. Sige ha. Allah from ya kadi wa courage fatori wala explication. Courage re wala pour ga leçon famille. Iba tonye fo yawo. Mama. Ai na ma fe fo iba tonye fo yawo. Nina ta sono. Nyame. Iga glana dame. Awo nyame. Est-ce que le bien dit? Ah, mon maman ne combien bi? Wala Ali de kumeyaw. Abel? Atara ou klela exercice la atara. Yore faras no wala sa. On fera. Il a parlé de bide. Wala be ge chogori. Peto kan ki nyagoro wore la ide selo ka flananta. Il a dit. Mais voilà, nous. La ta so ko. Awa ta so ko. Na nga boro bi to ge. Peto Ali flene dem sen madam ne no re. Ah. Abe ne ga yoro no godo mesa Mani. nse Ali so mo be kono bashi tila ala ka kle hera dima ala ka kalangu tanye ala ga mso nyama no we mso mi bi do ka ando Nyame. si Mwambora sali nunu fe sisan. Abamuso ko amago bi la kwa. Ni wakati soro. Ka ta ka amago bi. kono mata ko do nyagami Ai ne ma foi ke, ne ma foi ke. Kono gote no, kono ka fi.
Pas mɔgɔ b'i la. N'i sera ka se yen nɔ. Ayiwa n y'a mɛn. N bɛ tila ka taa. Awɔ. Kalanko dun a bɛ cogo di? N b'a ko kan n'Ala sɔnna ma baki kɔni a bɛ sɔrɔ. Ala ka baki nɔgɔya. Miya. Min fa kun bɛ sisan a kun bɛ nisɔndiya kosɛbɛ. Maman a yɔrɔ min na a wasalen don ka ban. Taa ka n ye layiru mun ta ye n'Ala sɔnna ma b'a bɔ a sira ma. N den Ala k'i kɛ ka layiru bɔ a sira fɛ. N'i sera ka tugu i fa kumakan kɔ i fa ka kɛwale kow kɛ o ye idée ɲɛnama ye kosɛbɛ. Inshallah halisa n ka dugawu b'i ye su ni tile n ka dugawu b'i ye i bɛ fɛn fɛn ɲini Ala fɛ Ala k'o nɔgɔya mais i tɛ min ɲini Ala fɛ Ala k'o nɔgɔya pewu. Maa min n da dɔɔnin wula fɛ n bɛ tila ka wuli ka Ok. Ne yɛrɛ bɛna wuli ka yɔrɔ ninnu to yen kosɛbɛ. Y'a faamu. Musa ka kɛnɛ? Baasi foyi tɛ n'a bɔ. Somɔgɔw? Baasi foyi tɛ. Alhamdulilayi. I fa dun a ma na fɔlɔ? Baasi foyi t'a la bi. Fa e yɛrɛ tun ye ne wele o. Awɔ, ne tun ye wele. Awɔ. Sali, na. E kɔrɔtɔ e bɛna taa mun bɛ yen? Fa devoir de b'an bolo ni Priscille ba de don ne bɛ retard la. Musa, ne ye n denmuso Sali. Sali, n terikɛ den don Musa, a tɔgɔ Musa. Musa, ça va? Ça va Sali? Papa, Priscille ba de don n bɛ boli ka taga o la. Baasi tɛ. Komi i fa ne ka jɛ bilako tɛ. A mɛnna jɛla kojugu. Kama ne tun y'a ŋaniya siri. Ko n bɛna n denmuso d'a ma a k'a di ma furu la. E ba. Cogo di? I ka kuma tɛ yen. Ne ni fa tilala nin ko bɛɛ la ka ban pewu. Komi a bɛ taama yɔrɔ la, ne kɔni y'a yir'i la. N'a nana don min na an bɛ se ka a ka kɔɲɔ kɛ cogoya min na. I wele kun ni kun ye. Ok ba. N y'a faamu. Aw t'a dan anw ye. N'a ko k'an ka kɛ cogo o cogo, ne kɔni b'aw kɔ. N'a y'a kɛ cogo o cogo, ne b'aw kɔ. N den o diyara n ye. Den bɛɛ ma se ka kuma mɛn. Den faso de ka di ne ye. Ba ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. I bɛ se ka taa. Ali, ne yɛrɛ hakili jiginna histoire dɔ la. Sisan ne, cɛ dɔ ni muso dɔ de kun don, u kun ka di ɲɔgɔn ye, u kun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa. Tellement que u ka di ɲɔgɔn ye. Sisan cɛ somɔgɔ de banna ko cɛ tɛ muso in furu. O kɛlen, o kuma digila cɛ in na, cɛ in fɛnɛ y'a yɛrɛ faga. Muso kɛlen k'o kuma mɛn, muso fɛnɛ y'a yɛrɛ faga. E y'o fɔ mun na sisan? Ni sirannen de don, e ni ne ta kana na k'o ɲɔgɔn ye. Sali, kana siran sa. Olu ye histoire de ye o. Kana jɔrɔ o la, a tɛna k'o ye sa. I y'a faamu? Jɔyɔrɔba de bɛ ne la. An ka taa. Antle. Nagari ninnu dalen don dɛ. Sita! Fanta. Somɔgɔw? O bɛ yen. Walayi ne yɛrɛ kun ye ci bila i ma koyi. Walayi. Awɔ kɛ, a bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ ko Ali bɛna ɲinɛ ne ka ci kɔ. O bɛ yen.
Ama. Nse. Anche. Nse. Ichina ngakali? Awa kadi. Sura ndara kusana sawa. Iko mwenye sita me. Awa. Mbona kanifu. Awa. Kwa ati iko ba musuka. Oh kadi. Ofe. Nemo go be ni bina. Awo nyame. Bashitala. Sigi wanfe. Kajidi mawa. Wallahi nye jimi sita. Aiwa. Ihe padro wala nabi. Abege choko yine kariga dutiki kai we. Bana. Ema eflana masega farane ga. Konde. Ni wele bashite. Mam. Ko mi yanga demsenu. Yala kolosi sali ani ali. Be kalange kosobe. Ube akli kadi yere. Wa abina fu kadi nyogoy. Ne kungala ini kera sisa. Anga sali ni ko di ali. Tibarikala. Nye kiwara dumai. Basi foi tala. Jarain. Wallahi. Ali sisa. Ala kan to nyoy. Amina rabi. Ala kana nafi da no. Amin. Na herebe mina. Ala kan lati. Amina rabi. O koni ngene gala ini denga. Ika sotiki ke. Nto ga hakina no. Ola ko fambe kuma nai. Ni oyemufo. Na la sana mamno da iklo. Fanta ni jara ne koy. Tibarikala alhamdulillah rabbil alamin. Ne be siranyi. Aiwa nangi blasira. Sali. Famo kodo. Kono basdila. Nya jigle. Ite siri kala fere. Ndivyo na akili kadi. Ore kai. Jigina sa? Mama, Ali ba bola no sa. Abola mna. Nugme. Ne nyabala ini ali ondre ya okadi nyongondwa. La ne kunya awuli de wo amina la jaga idi alima. Mama. Kani di alima. Ubi o mani ere. Mama no ni awu tuga na fami goti. Ibo ene itafo ko kadila. Mama okumarila ngani mafe FIFA yana follow. Awo ni nega kilmei. Nemena nye FIFA yana. Ogo so anjani. Sina demzanu. Ayren alimpini. Uncle. Say. Mame dugu wana bire. Ai, ni tara chimla masaka yana bo. Sali. Kana tare mo bi ni bala. Okari wan. Kadi. Bashite. Kuma andum so. Akala musi sisa. Kama ne kuma faga do furula. Onyana. Na bina ni Johnny man. Nterga alu. Dem sénateur abe ka yon fe. Ne ra ko la bi tawni. Umina bi o denga Musa de ma. Imesa ami so jalo bale fe iba sa bla ta fa terum sori bi dim sonu ni ko ne masaka ko muson ko ne masaka ko fa mala amma kuma la ko luga te man kan sikina to ne kana fata yasa
Akhirnya Muera. Itu dari jun serema. Sari jun serema, akhirnya jun serema. Hah? Anyi fosa mungkera, lela. Gue pengen ini muka Rima. Ali yang ngeburi. Tangannya yorong Ali. Tangannya yorong sabur nih. Mulai nana fulan mana biar apa? Ali. Oh Tuhan. Sali, bentar ya. Nifari apa wangu koi bebana sama. Ali angat sa. Sali, bentar ya. Karena kasih anu kumasa ya sama. Masa anu telah kajian. Langsung. Aduh. Ina kama ko fiya dan ni ba mo be mala sa ka kanta iga telephone na no kama godo mu chat mu na ta kasula mana kula fu fere be ga me min gara te su fe roi ai uye kuma fe fe a be de kanta telephone na ma so atu na ta kasula fu te ti jo kama ko kuma do fiya idora téléphone to isa ta wonye muso sɔrɔ fu de la togo yi iga mogo nuwa mɔgɔ jumɛn iga sukɔnɔ mogo nu nge olu to isa sukɔnɔ mɔgɔ jumɛn n ka lɛgise terikɛ cɛkɔrɔba in n fana ne wele bi ka taa ne lasigi ne n'i fa ye jɛ kɛ k'a ta an denmisɛnninama fo k'an kɔrɔbaya an y'an dalakaw ni ɲɔgɔn ma ko denmuso dɔ b'ale bolo ne fa u dalaga di ɲɔgɔn ma n'u denw kɔrɔbayara u b'olu di ɲɔgɔn ma kiriti kɛra ta kan e b'a dɔn nin b'a denmuso a y'a bila ne ka bolo kan ka ban ne bɛ fila ta na dɔrɔn k'an bila e b'a dɔn ne ye furukɛla de wa e yɛrɛ bɛ ne dɔn ne b'o furu ka mun kɛ n bɛ n ka zeniya la n ka cɛ ne bɛ muso furu wa n bɛna den kelen sɔrɔ fɛ dɔrɔn k'a bila n ka cɛ Musa i ti malangola dabila cɛ cɛkɔrɔba bɛ nimisa na sa ko k'a bɛ n ka bila la k'a ka di n ye cogo o cogo n ka kɛ ten ka n yɛrɛ i b'a dɔn ɲɛ min fa cɛ ba n'aw y'a bila yɔrɔ min na an bɛ yen e kɔnɔ kelen da na dɔrɔn k'an yɛrɛ ɲini ne bɛ nin furu wa Musa malangola dabila i m'a fɔ i b'i ka malangola ɲɛsin mɔgɔ bɛɛ ma mɔgɔ bɛ k'a denmuso d'i ma i t'o minɛ ko f'i b'i ko ɲɛsin o ma i bɛ fɛn min barama kɔnɔ n'i y'o sɔrɔ barama datugu sanfɛ ka ban filimu ma ban e yɛrɛ b'a dɔn ne sɛbɛkɛla ne tɛ sɛbɛkɛla ye ni t'i sɛbɛkɛla i ka malangola ne bɛ n ja dɔrɔn de ka di ne ye walayi cɛkɔrɔba a tɛ nimisa foyi la nin na ok ale ni ne fa y'a ka teriya kɛ ne ka m'o la ne ka m'olu ka teriya la a foyi t'o la k'aw bɛna a ka teriya kolo k'a b'o sinsin ne t'a kɛ yɛrɛ Musa i miiri dɛ n ka cɛ n bɛ sira ɲini cɛgana ye anw ye musotigi ye cɛganaw yɛrɛ fɛ baro yɛrɛ walayi a man di i tɛ sentiment sɔrɔ a la cɛ n bɛ taa fɔlɔ an b'a kɛ ten kulukutu ne yɛrɛ bɛ fa tile 2 nin na n taara
Ali. Mungera. E dun changer kan ni sigi ya. Munegera. Moi Salim. Sali ya mugay. Wuli ka kuma fege. Ah? Ifa di chaka. Como? Est-ce que ya me gagné? Iyere da fon. Ayi, e ma me gagné. O te sera ke o. Por mandala ni sali o. Sokato sera ne mo. Ale. Ayi, e ki jo. Ne be ta nyi na kera mege. A nyebe na do. Sera ke. Comment papa faire? Comment papa fait ça? Et de donner que Moussa fait, ni Ali le fait. Voilà, il n'a pas dit Alima, ni bien refaire. Comment papa fait ça, maman? Nyame, ko nyere balla ni la chuma la kile mpedi ba. Ige pe umina kuma fe kana kashisa imanku. Anda, mina ta dugu kɔnɔ ka na wa. Bera kuma go bela. An ka sigi sa kɛ. Aya ma se sigilla. Ne be fe kun ye sali ka furugo kuma min fɔ. I ka abo ama. A tɔgɔ di? Ne be fe ka abo ama ke. E mɔgɔ minnu tɛ ɲɔgɔn dɔn, u ma lamɔ ɲɔgɔn bolo. Ko e terikɛ dɔrɔn k'e kelen ka layidu ta o ye. Sali yɛrɛ tɛ ali a dɔn yɛrɛ. E bɛna di cɛ min ma sali yɛrɛ tɛ a dɔn. Ko fɛ k'o ta k'o dɔn ma kilese kuncɛ mɔgɔ minnu tɛ ɲɔgɔn dɔn wa a ko k'a t'a fɛ fɛnɛ. O bɛlɛ ko fɛ k'o ta k'o don furu la. Mun ne b'a jagoya furu? Anta, est-ce que bɛ ka kuma fɔ i hakili b'a la? Ne hakili yɛrɛ kan ka ne dɛmɛ nin ko in na. A n'a fɔra k'e tɛ ka ne dɛmɛ. Ko fo ka ne bɔ n hakilina la. Anta, hey, sabali. Ne bɛ a di n den de ma. N'o ye ne terikɛ den ye. I y'a mɛn wa? Ne m'a fɔ n ko I kana di denkɛ ma. Wa ne m'a fɔ fɛnɛ k'a kana furu parce que a sera furu ye. Mais au moins a ka di cɛ ma a bɛ cɛ min fɛ. Furu ka jan o ma dɛ. Dulokiba tɛ ko ni sɛgɛn i b'a bɔ k'a gulon koyi. Anta, ne b'a di bi n b'a di sini. E ko cogo di? E ko cogo di? Ne terikɛ dɛmɛ don n b'a d'a ma. N'a kɔni ja ne tun b'a pa i kunna ka sɔrɔ n bɛ ɲininka o koyi. Ne ka sariya bɛ sigi e ka sariya tɛ ne fɛ yan dɛ. M'o de f'i ɲɛna dɛ. Mais ne bɛ ka min f'i ɲɛna. Ni mɔgɔ minnu ka di ni ɲɔgɔn ye an k'a to olu ka di ɲɔgɔn ma. An tile n'olu tile tɛ se ka kɛ kelen ye. Denmisɛnnin de don. Sali ni Ali bɛ ɲɔgɔn dɔn. U ka di ɲɔgɔn ye. Hali u bɛ kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'a furu nana kɛ a bɛna kɛ diyaɲɛ furu de. Nka e b'a fɔ mun na ko f'i k'a bɔ a ka diyaɲɛ furu la ni ka taa sigi cɛ kun a tɛ cɛ min dɔn a t'a jogo dɔn cɛ min man d'a ye i b'o kɛ mun na? Nafa jumɛn de b'o la? I m'a faamu. E b'a fɔ k'a di Ali ma e b'ale jogo dɔn wa? E b'ale dɔn wa? Mɔgɔ min yɛrɛ faamu a lakodɔn fɔlɔ. Ne fana ma sɔn Musa ta in ma. Ne t'a la ne tɛ sɔn. O fana ma. Ne ka sariya bɛ n ka so yan dɛ. Ne de y'i furu ka na i ma la furu dɛ. N bɛ taa dugu kɔnɔ ka na a ma ban. Sali. Ça va? I bɛ ka taa min? O mun bɛ se ma o bɛ ɲɛ sira la. O mun bɛ se ne ma wa? I maminɛkɛ de ye ne y'a mɛn wa? Musa, ne t'i ka kalabantiya la i y'a mɛn wa? E bolo ko ne fa ye kuma min ta k'a f'i ye n'i bolo k'a bɛ kɛ ten a tɛ kɛ ten dɛ. Sali, ne tɛ kalabanci ye. I fa de ye kalabanci ye.
i fa ani ne fa olu de y'a fɔ a ɲana o a ma ɲa o ne ka foyi t'a la i y'a faamu ne tɛ kalabancɛ ye dɛ a jɔlen lajɛ dɛ Musa ne fa de ye ka kalabanciya e de ye kalabanci den sinon ne fa tɛ kalabanci ye Sali i bɛna ne dɔgɔya wa kana ne dɔgɔya dɛ min ye e furubele ka taa ne fɛ yen ne furu la na ja e bɛ tigɛ da ne kulo kɔrɔ désormais n kana kuma k'i bɛ kuma dɛ i bɛ mun kɛ b'a fara i kulo kɔrɔ dɛ n kulo filɛ a fara kulo kɔrɔ Sali ne ka kuma e ka kuma Sali nin bɛɛ de b'a la sa bɛɛ de b'a la ne kelen ka diɲɛlatigɛ nin bɛɛ de b'a la sa kana n digi i yɛrɛ la i y'a faamu furu la nin bɛɛ b'a la i y'a mɛn ne ka diɲɛlatigɛ wala ne bɛ suge la su in na i y'a mɛn a faamu i y'a mɛn nin bɛɛ de b'a la k'an bɛn i y'a mɛn n taara Fanta k'a kɛra cogo di e kun b'a fɔ ko Sali bɛna di ne denkɛ ma sisan hakɛ to koyi i b'a dɔn k'a ko taara ka ne yɛrɛ bolo da ne kun t'a kalama ko ne ka sotigikɛ hakilina ne ni ka Sali ta k'o d'a terikɛ denkɛ ma t'a dɔn ko Musa wa jɔn de a ne yɛrɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ kuma la i b'a dɔn k'a filɛ nin ka tigɛ janamini ne ɲɛ kan sisan e n'a ma bɛn sira la ayi a sɔrɔ bɛ la walahi a tɛmɛ n'o kan o k'an yɛrɛ ayiwa ne taara k'an b'u fɔ Ali i jɔ k'i jɔ Ali i bɛ ne dɔn kɔni e ka sira bɛ dɔɔnin na e ka sira tɛ ne dɔɔnin na ne ye Sali cɛ de ye désormais n tɛ fɛ k'i ye Sali olu fɛ yen ko exercice kuma tɛ leçon ta ma i y'a faamu wa i bɛ ka taa min i kɔni tɛna fɔ k'i bɛ taa Sali olu fɛ yen a da bi ma dɛ n nin ye tugun i y'a faamu n tɛ fɛ k'aw ye hali ekɔliso sira kan n tɛ fɛ k'aw ye ne muso de don ne tɛ fɛ n muso ani mɔgɔ wɛrɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na a ka dan nin ma i y'a faamu kɔlɔnkolon bilalen filɛ Awa ne kun y'a mɛn ko Sali dira cɛ ma papa ne kɔni nana baasi tɛ dɛ ni n bɛna mun fɔ n'a digir'i la i bɛ yafa ma an ka papa a ka di ne ye ka Sali de di ne ma furu la dɛ ne yɛrɛ bɛ Sali nɔfɛ o de la o de kosɔn hali n ma sɔn ka manamana ko ta k'a sɛgɛrɛ ne ka kuma in faamu nka ne bɛ yɔrɔnin dɔ de nɔfɛ aw bi dɔn aw tɛ se k'o faamu adamaden kan k'i jɔ k'i dalakan de la komi ne layidu di Musa fari ma ko n bɛ den di a ma a ka d'a denkɛ ma mais aw bi denw ka ko a n'anw fana mɔgɔw ka ko tɛ kelen ye wala depuis den ma wolo don min na anw bɛ layidu ta ni dɔ b'a fini sira la dɔ bɛ a dalakan di dɔ ma dɔ ye karisa di ma furu la ne b'o dalakan de nɔfɛ k'a ko n ye kojugu wɛrɛ kɛ na o tɛ a ka di ne ye ne b'a fɛ ka n dalakan in de bato ka den di Musa. papa ne b'o bɛɛ dɔn o bɛɛ la papa ne de bɛ deli i ka sabali ka di ne kɔni i ka Sali de di ne ma furu la ne kɔni ne bɛ deli yɛrɛ de an ma tɛ kuma faamu ne y'a di Musa ma an ka ye mun mɔgɔ ye n cɛ k'i b'a ka muso ɲini ka d'i ma a ka Sali kelen da muso ye yan kari kɔnɔ o kinda la ka Sali kelen da muso ye k'i ye n ka furu siɲɛ tuguni ko Sali ko dama
ala kan tigɛ da muso ya bi sen fi atu Allo Ali. Yang ni bana ni tun histoire dɔ fɔ e ya. Ko cɛ y'a yɛrɛ faga. I bɛ yafa n ma yɛrɛ de. Ni ne ta bɛna k'o de. I bɛ muso wɛrɛ ɲini. Adieu. Sali. Sali. Attention la attention. Ne dun tɛ sɔn i ka fɔta in ma dɛ. Ne den de don. I y'a faamu wa? Ni mɔgɔ min ja ne b'a don de ma hali sini. N y'o de f'i ɲɛna n ko ne tɛ Ali Musa ko in na. Ne ko n ko Ali de wa a bɛ di Ali de ma. Awa ne bɛ n den ni Musa ma. E ko cogo di? Ne tɛ Musa ko la ne ko Ali. I b'a dɔn dɛ e ni den a bɛɛ bɛ ne ka mara de kɔnɔ. I y'a faamu. Ali dɛ Ali. A ma ni tile. E de ye Sali fa ya. Awɔ ne de don. I ko k'i bɛna di cɛ min ma Musa. Ne terikɛ yɛrɛ de don. A bɛ ka ŋaniya dɔ ta k'i denmuso sɛgɛrɛ. Kana d'a ma dɛ. I b'a dɔn dɛ aw terikɛ n'an furu de ye. I y'a faamu. A diyara o a ma diya o ne bɛ n den di Musa ma. E ko cogo di? Cɛkɔrɔba ne ta tɛ dɔwɛrɛ ko ye. Ne ta tɛ nafɛgiya ye, ne ta tɛ foyi ye. Ne terikɛ yɛrɛ de ye Musa ye. A bɛɛ nafigi de ta ko e ta tɛ nafigiya. Perefu bɛ ne bolo. E b'a dɔn nin b'a denmuso a y'a bila ne ka bolo kan ka ban ne bɛ fila ta na dɔrɔn ka nin bila e b'a dɔn ne ye furukɛla de ye e yɛrɛ bɛ. E b'a dɔn nin b'a denmuso a y'a bila ne ka bolo kan ka ban ne bɛ fila ta na dɔrɔn ka nin bila e b'a dɔn ne ye furukɛla de ye e yɛrɛ bɛ. Ne y'a f'i ɲɛna o. N y'a f'i ɲɛna n ko Musa ko in man di ne ye. A lajɛ mɛlɛkɛnin bɛ ka min fɔ. O de taara. Mama! Ne ka Sali! Ne Sali sɔnna. Bɔ ne la! Ni bɛɛ ma wuli i ka furu ma daminɛ. Sali wuli. Sali wuli sa Sali kan kena sa. Sali dia wuli. Aku ni faham aku nak bagi surah aku nak biasa. Ibis nak hot lah ro. Sali wuli sa. Sali dia wuli. Sali. Oh wala liga. Ama doktor so wala. Ya mo. Pasa por lo que ponga. Ya wala.